Obe temelena ni fendo nye fo oyena me fen ku manye fo oyena ngo awma Senegal ale tise ka ke amarabaw tise ka ta Mali ka sirafe sabula politique mu bulu o yito ka politique di olu ma bo o mirina kono alsa nya fo oyena o stratégie kono na ngo Sénégalais cibla Union européenne ma autant ma kukana ale ni Mali cɛ frontière kuka la kɔlɔsi o baara kelen o bɛ ka kɛ Mauritanie fɛ Mauritanie fɛnɛ ye drone san ka matériel caman san ni Mali ka frontière la o baara kelen Côte d'Ivoire yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka i cɛsiri ale ka mɔgɔw caman bɛ propagande na ko n y'a fɔ o senfɛ n k'an man ka to a segin kɔnɔ bilen fiyewu an kan ka bɔ a kɔnɔ i y'a fɔ Pape ani n y'a ɲɛfɔ an ɲɛna n ko IBB yɔrɔ min na kumaw bɛ ka caya sabula ni Ibrahim Traoré jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ Asimi bolo n'olu bɛ kunnafoni jɛlen di population ma o mɔgɔ tɛ IBB bolo c'est-à-dire Burkina Information a talen don en otage ivoirien de fɛ olu de b'u to u ka dugu la ka kuma caman fɔ kuma minnu ye kuma dabililenw ye Papa nin bɛɛ bɛ sirilen bɛ mun na AES créeli ye ko bɛɛ de tiɲɛ mun na Sénégal bɛ OTAN bila u ka ale ni Mali cɛ frontière la kɔlɔsi a fɔlɔ Papa kɛlɛ mun bɛ anw kan kɛlɛ in fan dɔ ɲɛsinnen bɛ drogue feere de ma drogue feere drogue de bɛ bɔ Amérique latine a bi tɛmɛ Sénégal fɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Mauritanie a bɛ tɛmɛ Mali fɛ fɛnɛ de la Mauritanie ou bien n'a taara Mauritanie frontière la Algériens b'a minɛ olu bɛ taa ni drogue ye Libye de Libye a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ Europe bon i b'a dɔn terrorisme caman bɛ financer n'o drogue wari de zone des 3 frontières Mali, Burkina, Niger drogue feere yɔrɔ ni mɔgɔ feere yɔrɔ de don zone des 3 frontières zone des 3 frontières bon ɲɛ bɛ Murujan kelen mun bɛ Nara fɛ Murujan fɛnɛ ye zone dɔ de ye drogue tɛmɛ yɔrɔba de don bon Mauritaniens bɛ tɔnɔba de sɔrɔ o drogue wari la donc trafiquants bɛ tɛmɛ o yɔrɔ de fɛ quoi trafiquants bɛ tɛmɛ o fɛ il y a beaucoup de responsables des organisations régionales qui sont impliqués dans le trafic des drogues et de la vente des drogues. Madonna. On la sous-région. Et comme Mali on a droit, on la sous-région. Donc c'est pour cela. Il m'a follow là. Au lieu qu'on a négocié ni terrorisé, comme on est terroriste négocié. Parce que on a sur l'une terroriste ou beka drogue ou ferré. Katana est fan fait. Oui, business là. Mais 600 dans quel au terrorisme là, quand nous avons négocié. Nous savons qu'on te donne c'est pour que drogue ou ingati kateme. Pour que business là. Donc la création de l'AES a mis fin à la vente de drogue. Donc le Sahel du côté du Mali, du Burkina et du Niger, au Tega drogue teme sera étourné. Donc sur l'ordre de Tchèna. Boka fara okan ate nous avons des terroristes nous devons financer. Nous avons Frankna, nous avons ça est le monopole tout le monde. Donc papa on a blanc pour la pour ni qu'elle n'a qu'à la fière quoi. La fierté? Non. Parce que les Maliens ont préparé des pardons pour que les coffres nous a débé. Même si Ali doit dire mania faut comment doit terminer là. La transition malienne de 1991. Ça a été financé par l'Union européenne pour qu'il y ait que démocratie est fait moins. Mais au final, c'était pour que le drogue a commencé à t'aimer. Sahara Kononana. La transition de 2012 a été financée par l'Union européenne. Au final, Kononana a été pour que le drogue puisse passer. Quand Malika armée balanga minesro, Franciscan Balikon minete firama, quand Jawa accord signé, nana politiciens yo signé, c'était pour que Ouga armée ka et puis Ouga sira la drogue feré là nous quand on a euroke batte mesrai. Mais au Bekonana,
an kun bɛ jɔnya de fɛnɛ la Bapin n'i ye kuma fɔ mɔgɔ t'a fɔ mais Assimi ye Mali bɔ jɔnya la dɛ a y'a bɔ la transition la a ye jamana in bɔ jɔnya de la wa an b'o baara tɔ de kan siga t'o la a ye jamana bɔ jɔnya la siga t'o la ni Maliyɛnw ye faamuyali kɛ bi hali an b'a fɔ ko courant ko gɛlɛya ni fɛn fɛn n'a bɛɛ tun ye dɛmɛ de ye mais bi jɔn bɛ ka dɛmɛ d'a ma kosɛbɛ Pape tiɲɛ don gɛlɛya bɛ mɔgɔ kan mais wallahi an ka nin gɛlɛya in ku o da kun ka danna k'an sigilen to jamana kunna k'a feere Mali kun tɛ yen dɛ tiɲɛ don wallahi Mali kun tɛ yen donc kuma in bɛ dabɔ de ka Maliyɛn dusukun lamɛn kosɛbɛ wa Pape tubabuw tɛ fosi ye ka na da tubabuw la foyi tɛ tubabuw bilayi tubabuw ka sira fosi tɛ farafin na o fɛnɛ ka bon dɛ mais i b'a dɔn ko tubabuw bɛ siran mɔgɔ minnu ye aw bɛ communication minnu kɛ Bumabel ninnu bɛ communication minnu kɛ ani Maliyɛn minnu bɛ ka communication kɛ tubabuw bɛ siran o de ɲɛ c'est pour cela u b'an yɛrɛ farafin ɲɔgɔnw minnu banna an na minnu t'u yɛrɛ dɔn k'olu ta olu ka dɔ fɔ anw ma wallahi Pape hali tubabuw den fitininini a tɛ sɔn farafin ka mara a tɛ sɔn c'est-à-dire fɔ anw munna b'a dɔn k'a tɛ farafin dɔw de kunkolo la ko anw de fɛnɛ kan ka tubabuw mara mɛnɛ f'anw de bila an kunkolo la ko anw de fɛnɛ kan ka tubabuw mara Pape tant ka mun intégrer an kunkolo la an tɛ bouger mais anw fɛnɛ de kan ka tubabuw mara o toujours an b'a bila an kunkolo ko tubabuw de kan ka mara mais tubabu den filɛ nin ye tubabu den fitinin a tɛ sɔn farafin ka ci ma parce que ale bolo a bɛ don a kunkolo la ko farafin ka ni mara n'i tɛ mara to i ka yɔrɔ la kɛ anw ka yɔrɔ to yen mais n'i nana an fɛ an b'i mara siga t'o la il faut qu'on sorte du complexe des intellectuels erronés parce que c'est des petites élites politiques soi-disant intellectuelles olu de ye farafinna ta en otage en réalité ce ne sont même pas des intellectuels c'est des gens minnu sɔnna dɔrɔn tubabu man'u bila sira min fɛ u b'o kɛ olu yɛrɛ tɛ se ka foyi kɛ donc an bɛ ka sira dɔ de ta Mali la mun b'a yira k'a fɔ anw bɛnbaw ma mara wa tubabu fɛnɛ t'an mara fo de ka taa o de la Pape fanga o de bila an kunkolo la ka baara kɛ ni o ye kosɛbɛ o baara de b'a to Pape ka jateminɛ kɛ anw farafinw bɛ fɛn o fɛn ta k'an bɛ jate kɛ n'a ye k'an bɛ norme kɛ n'a ye a bɛɛ ye tubabuw ka norme ye anw yɛrɛ tɛ recherche kɛ k'an yɛrɛ ka norme kɛ a bɛɛ y'olu ta ye u y'an taw lagosi yan ayi anw de y'an yɛrɛ lagosi anw de banna an yɛrɛ la wa an b'o système kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i wulila n'i bɛ fɛ ka yɛlɛma don fɛnɛ la u ka élite minoritaire minnu bɛ yen u b'i kɛlɛ f'i dan c'est une mafia k'an tɛ se ka taa o kɔ dɛ ko ten c'est une mafia donc la guerre là min bɛ ka kɛ Mali la c'est une guerre géopolitique et géostratégique Mali la politique mɔgɔw yɛrɛ fɛ non bɛɛ n ko ça veut dire a tun tɛ se ka lafiya parce que minnu bɛ système na olu de bɛ k'u opposer système na o bɛ bɔlen cogo di bien qu'an ait serré bien là c'est pour cela on ne peut pas faire du nouveau avec de l'ancien minnu bɛ k'u opposer Assimi ka réforme na olu de bɛ balo système kelen na ye a fɔra k'an ka fara ɲɔgɔn kan ko bɛɛ ka ko min kɛra k'an ka ɲinɛ o kɔ k'an ka jɛ ka kura kɛ Pape Maliyɛn taala y'o ye sa anw fura dama Mali la anw bɛ a fɔ de k'an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a kɛ ko min kɛra k'an ka ɲinɛ o kɔ ko min kɛra k'an ka ɲinɛ o kɔ a b'o de fɔ o ɲɛmɔgɔ kuma de ye o mais est-ce que ɲinɛ bɛ se ka ko quoi ko n'o ma kɛ ko bɛn tɛ na c'est-à-dire ale bɛ ɲinɛ président bɛ ɲinɛ min kɔ ale ŋaniya ka ɲi ale dusukun ka ɲi mais est-ce que bɛɛ bɛ i n'a fɔ ale yan a ma nɔgɔn maaw tɛ kelen ye Pape nin fili tun bɛ ne yɛrɛ sɔrɔ koyi ne tun b'a kɔnɔ Maliyɛn bɛɛ ye ne ye n'an bɛɛ ka faso kanu ye kelen an bɛɛ bɛ miiri fɛn kelen na mais bɛɛ tɛ i n'a fɔ bɛɛ dɛ ayi donc président bɛ k'a yɛrɛ sɛgɛn an bɛɛ tɛ fara ɲɔgɔn kan ka ale bɛ ko wɛrɛ la mun ni ta tɛ kelen surtout ni maa min bɛ jɛ la e yɛrɛ fa bɛɛ ye kelen nka ale bɛ ko wɛrɛ min tɛ kelen tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la n'a bɛ b'i nagakɔrɔla de la i yɛrɛ kɛrɛfɛ i kɛrɛfɛ mɔgɔ de ye jugu ye walahi kɛrɛfɛ mɔgɔ ko bɛ kɛ mɔgɔ la mɔgɔ wɛrɛ tɛna kɛ o e yɛrɛ kɛrɛfɛ a ko ne ko fɔ ma nkalon tɛ ni kuma la dɛ i diɲɛ janfa o janfa ye a bɛɛ bɛ bɔ i yɛrɛ de kɛrɛfɛ i diɲɛ jogo o jogo ye i yɛrɛ kɛrɛfɛla de don ko maa yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ latigi ma mɔgɔ ye minnu bɛ nkalon tigɛ i ye k'i coron u bɛ kɛ mɔgɔ ye
Munu yɛrɛ bi place minɛ a bɛ k'e kɔnɔ k'e bɛ ka mun kɛ k'a bɛɛ ye tiɲɛ parce que u ti tiɲɛ f'i ye. U ti tiɲɛ f'i ye. Alors que ni Ala y'i bila k'i ka kɛ maa kɛrɛfɛ fɛn dɔ de don i jija i ka tiɲɛ f'a ɲɛna pour que e yɛrɛ don dɔ la consciencieusement i ka fɛn dɔw fɛn. Dɔ fana i fana bila o parce que na ma bɛ tiɲɛ f'i ye. O de la an b'o gɛlɛya de kɔnɔ donc c'est pour cela n ko a kana an ka kuma nin kan. Kosɛbɛ. Maliyɛnw ka nin faamuya kumaw tɛ janya kosɛbɛ mais Papin bɛɛ k'a dɔn k'an bɛ taa sira an kana ɲinɛ. Seli kana an ɲinɛ fête kana an ɲinɛ foyi kana an ɲinɛ restons concentrés tous les jours parce que an bɛ yɔrɔ min na don o don le Mali est en guerre et puis le Mali est menacé. Ah oui. C'est pour ça qu'il y a formé ce gars k'a fɔ que le président décrète la mobilisation générale conformément à la constitution a ka recrutement kɛ de 18 à 55 ans minnu bɛ yɔrɔ min na u ka fɛnw sigi bɛɛ ka ci cogo sɛbɛ parce que ni kɛlɛ tɛ sara su ka kɛlɛ dɔrɔn ayi fo duguden bɛɛ de ka don kɛlɛ la minnu bɛ nin dɔrɔgu ko ninnu na ani minnu bɛ ko wɛrɛ la fo a bɛɛ ka da kɛnɛ kan c'est pour cela lafiya aw bɛ fɛ lafiya min ka kɛ cogo min tiɲɛ don an ka territoire bɛɛ y'an ta ye mais Papin i tɛ du bɛɛ kɔnɔ dɛ i tɛ du bɛɛ kɔnɔ dɛ i tɛ réalité bɛɛ kalama dɛ ayi mɔgɔ min bɛ ka civil fini don e b'o dɔn cogo di ka bɔ tɔw la n'a marifa ma y'a bolo a ma nɔgɔn o de y'a kɛ an bɛ segin an ka kuma na la forêt de serment mun bɛ centre la u ka tasuma bila a la k'a minɛ ka bɔ yen e ka kungo bɛɛ jeni ka bɔ ko kuma jeni fɔ ma u k'a jeni ka bɔ n'a ma jeni ne filɛ ka min f'i ɲɛna wari ko kɛlɛ dɔrɔgu ko kɛlɛ o bɛ ban e n'an bɔra 15 d'environnement na sisan n'an ye kungo jeni est-ce que o ka ɲi olu tɛ ɲɔgɔn ye sira la o 15 de l'environnement o yɛrɛ de b'an ka environnement dilan mais environnement min bɛna mɔgɔw faga ni mɔgɔw sara jɔnni bɛ environnement protéger n'a bɛ ka fagali kɛ terroriste bɛ ka dogo yen de donc c'est pour cela an ko an bɛ nin kuma ninnu fɔ ka halisa ka jamanadenw hakili lawuli bɛɛ ka bila i kunkolo la ko jamana mɔgɔw a bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen na an k'an cɛsiri halisa an k'an kɔnɔnɔ diya ɲɔgɔn ye an ka kɛ jamana fɛ kuma o kuma bɛ sen na nin bɛɛ ye popapo kumaw ye i b'a dɔn maliyɛn ka erreur ye mun ye a kɔnɔ ni ne fɔ ma ko n ko ne bɛ kuma min fɔ olu t'o lamɛn dɛ olu bɛ fɔ n b'a yɛrɛ de la ye alors que kuma de bɛ fɔ pour que i ka kuma de nafa lamɛn e kan nka fɔ n b'a yɛrɛ to yen n'i ko ko tan a ye fɔ n b'a yɛrɛ fɔ n b'a yɛrɛ kun to yen fɔ n b'a to yen i ka kuma lamɛn kuma min fɔ a n'a bɛ ka waleya mun kɛ baara kɛ n'o fila ye n wajugula yɛrɛ bɛ nin fɔ k'i kana ne lajɛ ko ne bɛ min fɔ o lamɛn ya kuma lamɛn i ka tila k'an jogo lajɛ kosɛbɛ o tiɲɛ mais e b'a fɔ dɔrɔn ko a tugu tɔgɔ dɔrɔn kama e bɛ wuli ten dɔrɔn ka i dimi dimi kuma in dun ko si bɛ kuma la n'a fɔbaga ye a ma nɔgɔn an bɛ kuma dɔ fɔ bi i salen kɔrɔ kɔ u bɛ n'i ka kuma tiɲɛ d'i ma o b'a sɔrɔ i tɛ yen bon mɔgɔw tɛ kuma ten ko parce que kuma ka d'an ye an bɛ kuma de an ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la ka lafaamuya a ka faamuya maaw ka faamuyali sɔrɔ an bɛ kuma pour que ka tiɲɛ de fɛnɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna a ye nkalon t'a la koyi voilà donc n bɛ fɛ ka nin de fɔ t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ ɲininkali dɔ bɛ aw bolo ou bien ni an b'a a to tan ɲininkali dɔ bɛ dɔ bolo wa ale bɛ se ka tɛmɛ oui an b'a fɛ dɔɔni ka kuma ye i b'a dɔn attaque bɛ ka k'i kan donc mɔgɔw bɛ ka kuma caman fɔ ka ɲɛsin réseau kalayalen don kosɛbɛ réseau bɔlɔlɔ sanfɛlaw bɛɛ sufɛlen don yɔrɔ an yɛrɛ ye appel caman sɔrɔ caman bɛ yen olu ye kanubagaw ye u ka i ɲininka yɛrɛ de yala mun de bɛ yen fɔ n b'a ɲininka mɔgɔw cɛ ne t'aw ci fɛ foyi tɛ nin tɛ kuma nin kan nin tɛ kuma nafama ye an ka taa an ka ci fɛ ayiwa an tɛ kuma foyi k'a ye a y'a to an ka jamana ko ɲɛnamaw fɔ sa fɛn min bɛ fɔ n ba tɔgɔ k'a y'o to yen jamana ka bon ni fɔnba ye an ka taa a ye kuma wɛrɛ fɔ ayiwa fɔnba pour que ka kuma kuncɛ komi yɛrɛ y'a fɔ k'a ti janya sabula i dun bɛ fɛ ka directive dɔ di maaw ma ɔ seliba an b'o hukumu de kɔnɔna la seliba ye yafa ɲini kalo de ye ka yafa ɲɔgɔn ma walasa jamana a bɛ se ka kolo suma yala i bɛ se ka mun kɛ komi kuma kuncɛ kuma la mariam minnu dun bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ an bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma cogo min na sabula ni tun y'a ka bɔ jamana kɔnɔ fɔnba jamana taali an bɛ kɛlɛ dɛ enfin anw bɛ kɛlɛ o kɛlɛ kɛ walayi bilayi ne ka kɛlɛ bɛɛ bɛ kɛ jamanadenw kana tɔɲɔ ni jamanadenw tɔɲɔna anw yɛrɛ minnu bɛ yen k'anw bɛ jamanadenw dɛmɛ to kun t'an na donc ne b'a fɔ dɔrɔn an ka kɛ jamana fɛ an ka kɛ an yɛrɛ fɛ an ka kɛ an yɛrɛ fɛ an ka bila mun na an bɛ kɛlɛ min na ko anw yɛrɛ tɛ a tɔnɔ dun bi n bɛ n tɔɲɔgɔn CNT mɔgɔ bɛɛ fo
ka yafa delu bɛɛ fɛnɛ fɛ halisa an bɛ baara mun na an ka continuer baara fɛ papiye jamana baara a ma nɔgɔn quoi sinon fɔra k'aw tɛ baara la dɛ k'a bɛ wari dun dɔrɔn de la CNT la k'aw tɛ foyi la wari dun kɔ n'a ko k'aw bɛ yɛlɛma kɛ yɛlɛma ma nɔgɔn yɛlɛma kuma ka ca mais adamaden ni ala ye jɔyɔrɔ dɔ d'i ma e ka o jɔyɔrɔ e ka to o kɔfɛ ala mana min di min ma don min o t'o bolo bani an ka bɔ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ nɔfɛ ni ala ye min kɛ don min a y'o to o bolo an k'o tigi kɛmɛ a bɛ ɲa cogo di ni minnu fana bɛ titiri an ka baara bɛɛ ye Maliki Jaw min ye CNT ɲɛmaa ye an b'a dɛmɛ cogo di transition bɛ laban CNT baara jumɛn kɛ k'a yira mɔgɔw la o de y'aw tɔnɔ ko ye CNT baara kɛ dɛ walahi CNT baara mun kɛ n'an ko an bɛ kuma kan a fanga ka bon dɛ ni bɛɛ kɔfɛ ko aw bɛ wari dun dɔrɔn la k'aw tɛ ka barika wari dun la o bɛna dɔn kɔfɛ o maintenant don dɔw bɛ nalen an ye baara minnu kɛ a bɛ wala k'a yira bɛɛ la c'est vrai peut-être CNT la ne bɛ bɔ ka kuma ka caya mais n bɛ fɛ ka mun préparer la kɛ bɛɛ ye a fɔlɔ ne ma taa CNT la corporation tɔgɔ la dɛ ayi ma taa corporation foyi tɔgɔ la CNT la ne taara CNT la en tant que politique et politique mɔgɔ ne taara politique de la je suis président des partis politiques u ko parti politique k'u ka papier don n ye n ka papier don o sen fɛ u ye danaya da n kan k'an ta k'an don a la ma taa groupe si tɔgɔ la ni parti tɛ donc o ka jɛya bɛɛ ye quoi nɔgɔ ka b'o la donc i ma taa groupe tɔgɔ la ne ma taa maa si tɔgɔ la n'an taara jamana tɔgɔ de la an taara politique a fɔra ko parti politique mun ka na an y'an ka papier don an tɛmɛna o sira de fɛ hali M5 min n'a ye kɛlɛ kɛ ne ma sɔn an ka papier don M5 ka liste fɛ pour que ka place di mɔgɔ wɛrɛw ma donc ne taara o politique sira mun fɛ ne b'o de la CNT kɔnɔ et Dieu merci aujourd'hui je suis le président de la commission santé du développement social du Mali. Point barre. Point barre. Faut arrêter au coup. Hein? Mi be faut tu arrêter. Assemblée CNT kondala minnu be santé ko nyama. Kɛnɛya kunna. Mali kɛnɛya bɛɛ. E de y'o ɲɛmaa ye bi. Ala ye commission min sigi. Ɲɛmɔgɔ ye danaya da ne kan. Ko an ka a baara kɛ. Ne b'o dɔrɔn de la. O fana y'a dama titiriba ye. Groupe caman bɛ CNT kɔnɔ. N bɛ ka baara kɛ kelen kelen. Mais donna nata papier an bɛna an ka baaraw yira CNT ye documents kɛ il y a beaucoup de livres de débat o bɛ yen CNT ye baara caman kɛ baara min n'an ko k'an b'a bɔ ka da kɛnɛ kan mɔgɔw yɛrɛ b'a ko tigɛ aw tun ye nin bɛɛ kɛ yan mais je crois que cela va venir donc c'est l'occasion fɛnɛ tɔɲɔgɔn de don an bɛɛ bɛ institution kelen na ka dɔw dɔn k'u bɛɛ ye diyara n ye ka fu bɛɛ ye halisa an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma inchallah an bɛɛ taara CNT kɔnɔ jamanajɔ de la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma halisa o baara min bɛ ka kɛ ala ka barika don a la parce que i mana kɛ papier mɔgɔ mɔgɔ ye i bɛ kulu min kɔnɔ i y'o de ye fɔlɔ i bɛ kulu min kɔnɔ n'o mais kulu in ɲɛmaaya bɛ e yamaruya i ka kɛlɛ dɔ kɛ dɔn ayi kulu non n tɛ kɛlɛ ko kuma tɛ o n'i ye min ye i y'o ye o n'a ko bɛ ɲɔgɔn na quoi komi ka hakɛ dɔ ne ka mɛn CNT parlement nin ma an ka bɔ kulu de ma awɔ mais e bɛ kulu min ɲɛmaaya n'o ye kɛnɛya ɲɛmɔgɔ ye o to yen sa o kuma kulu bɛ yamaruya i kan ka fɛn dɔ ɲɛɲini o bɛɛ ye débat wɛrɛ ye an tɛ don o kɔnɔ n ti don o débat ninnu kɔnɔ quoi ayiwa c'est à dire débat min bɛ ne intéressé dɔrɔn o ye ka foli kɛ CNT la hakili b'o CNT de kɔnɔ o mɔgɔ minnu fana b'o kɔnɔ an bɛ adamadenya mun na n'an bɛ ka jɛ mun kɛ ka maliko baara mun kɛ ɲɔgɔn fɛ n b'o o foli de kɛ parce que je fais partie aussi de la conférence des présidents du CNT o ye fɛnba de ye yala n'i ye député yɔrɔ a ka kan maaw y'u fana kumada ninnu ɲɛ de ye aw fana ye bi aw bɛ yɔrɔ min na ka maaw ka hakɛ ɲini ka se k'a lase u ma yɔrɔ a ka kan aw da ka se ka don fɛn bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ surtout e yɛrɛ kɛnɛya ko ta sira kan ayi ne bɛ fɛ ka mun fɔ il faut que mɔgɔ ka bɔ fili dɔ de kɔnɔ c'est vrai an bɛ CNT kɔnɔ mais yamaruya bɛ CNT maa kelen kelen bolo k'i da don Mali ko bɛɛ la a fɛn bɛɛ parce que sariya o sariya bɛ na
CNT ma kelen ni bi I bolo kɔrɔta k'a fɔ ne sɔnna nin ma ou bien ne ma sɔn nin ma donc n'a ma ɲɛ I ye sariya o sariya ta n'i ko k'i sɔnna ma I kan ka o sariya ɲɛfɔ I kan k'o sariya kɔnɔ kuma fɔ I kan k'o sariya ɲɛdɔn yanni o sariya fɛnɛ ka ta n'i y'a ye e bɛ sɔn e kan ka sɔn de parce que a bɛ nafa ɲini yan jamana den n'a tun nafa ɲɛ jamana ye e man k'i bolo bɔ a nɔfɛ o donc fili de don ka k'i n'a fɔ ko I n'a fɔ sa ne bɛ commission santé la I man ka kuma dɔwɛrɛ kan ni santé tɛ o fili de I bɛ se ka kuma fɛn bɛɛ o de la yamaruya bɛ CNT maa kelen kelen bolo ka question écrite kɛ ministre min ka di ye k'o ɲininka e bɛ nin ministre in baara la ne ye nin ko in ye ne ma nin faamuya dɛ mun de ye nin ye mun de ye nin ye mun de ye nin a b'a fɔ ma ko question écrite maintenant yamaruya bɛ CNT wasaden bɛɛ fɛnɛ bolo n'i mago bɛ ministre dɔ la k'a wele ka na question orale k'a kun monsieur le ministre a ye nin kuma mɛn ko nin ko bɛ yen a ɲɛfɔ jamanadenw tulo b'e la o tulo bɛ ne la o CNT o 20 de kɛ o 20 k'a bɔ direct la l'ORTM ne yɛrɛ ye naani k'a la mais 20 de kɛra o 20 de kɛra ka ministre jɔ ka ɲininkali ten ko a la heure kelen kɔnɔ miniti ta ye miniti 30 ye wasaden ta ye miniti 30 ye aw bɛ ɲɔgɔn jaabi fa dɔw la ni ministre yɛrɛ ka temps banna wasaden yɛrɛ bɔ n ye nin temps d'i ma I ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna ayiwa an y'o 20 de kɛ donc n bɛ fɛ dɔrɔn I k'a faamuya k'a fɔ CNT maa o maa a bɛɛ bɛ se ka kuma jamana ko bɛɛ kan a bɛ se ka kuma jamana fɛn bɛɛ kan kuma tɛ a ye sariya o sariya ta n'i bolo kɔrɔ t'a la I kan ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye an ye nin sariya in ta an y'a ta nin kun na c'est vrai commission min I n'a fɔ sisan commission min bɛ kuma rapport commission saisie au fond an ka kɛ ta ka fɔ ko bon k'an bɛna suguba dayɛlɛ o kuma bɛ taa sara commission min bɛ commerce et industrie o commission bɛ baara kɛ gafe kan n'a nana ni gafe ye a b'a yira k'a fɔ anw ye ale fɛnɛ bɛ bɛɛ wele ka bɛɛ ɲininka a bɛ mɔgɔw wele fɛn fɛn da bɛ don a kunna na a b'o bɛɛ wele k'o bɛɛ ɲininka n'aw bɛɛ wele k'o bɛɛ ɲininka n'olu b'u fɛ ta fɔ a b'o don rapport la n'a y'o don rapport la kuma an bɛna butigi créer kuma bɛ yen mais butigi sen fɛ an ye maa minnu lamɛn u ko tan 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 o kɔfɛ an fɛnɛ ka laɲini ye nin ka kɛ nin ka kɛ nin ka kɛ nin ka kɛ donc o la n'o fɔra wasadenw ɲɛna aw bɛ sɔrɔ sisan ka bolokɔrɔta kɛ yanni bolokɔrɔta ka ten ministre fɛnɛ bɛna kuma ni ministre kumana ministre ye fɛn mun yira yamaruya bɛ wasaden bɛɛ bolo ka taa ministre ɲininka e bɛ fɛ ka nin suguba in dayɛlɛ a nafa ye mun ye n'a dayɛlɛ mun ni mun bɛ kɛ maintenant n'o banna a b'o bolokɔrɔta n'a ka di mun ye I b'a fɔ I sɔnna n'a man di ye i b'a fɔ I t'a la mais n'e kɔni ko k'i sɔnna I kan ka taa ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye n'i ko k'i ma sɔn fɛnɛ I kan k'a ɲɛfɔ mun na I ma sɔn o de la a ka kan CNT maa bɛɛ kan ka kuma mais mɔgɔw b'an ka kuma jate mun ye anw taara n'an bɛ taga transition politique sira de fɛ CNT kɔnɔ ayiwa o kuma yɛrɛ tous ceux qui sont les aspects politiques non seulement an b'o fɔ mais fɛnɛ an ye layidu dɔ de ta jamanadenw ɲɛna k'an bɛ to o baaraw kɛ donc je crois que an bɛ o la kun ko n bɛ CNT mɔgɔw fo parce que sanjikɔrɔ wɔsi tɛ ka dɔn quoi walahi baara camanba bɛ ka kɛ wa baara caman fɛnɛ kɛra mais ni da ma don a la k'a fɔ a ma nɔgɔ a ka gɛlɛn a tɛ ye mɔgɔw k'a dɔn quoi o de la n ko komi ne b'o bɛɛ kalama ne fɛnɛ b'u fo peut-être don n'a nata a bɛna yira mɔgɔw la a ko bɛ bɔ k'a wara ta baara jumɛn ni baara jumɛn kɛra wa don n'a nata fɛnɛ an yɛrɛ bɛna komi an ka chargé de com bɛ yen peut-être u bɛna fɛn caman baara ka jamanadenw kunnafoni ka ko labɔ mais a ka kan n'an bɔra n'an bɛɛ bɛ institution min kɔnɔ a bɛ ɲɔgɔn fo dɛ ayiwa Famba i n'a fɔ I yɛrɛ ka kuma la I bɔra k'a fɔ ko I taara min ye parti politique tɔgɔ la sabula I ye parti politique dɔ ɲɛmaa de ye nka yala est ce que olu kɔfɛ o taliw kɔfɛ titre bɛ se ka maa si assemblée la wa ko titre dɔ b'i la est ce que o bɛ se ka maa si assemblée la wa i n'a fɔ par exemple sisan ne ka kɛ école-maître ye école-maître titre bɛ ne se yen wa ou bien ne ka kɛ ayiwa sage-femme de ou bien fɛn dɔ est ce que o titre bɛ ne la se yen yan. bon Popin mɔgɔ taara CNT la cogo min na titre ko ma fɔ a la. titre tɛ ma se CNT la. titre ma fɔ a la.
c'est-à-dire jamanadenw ye charte de ta o charte kɔnɔna na u ko mɔgɔw kana groupe 20 ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ CNT la politique minnu ye politique mɔgɔw ye olu ta tun ye 11 ye mafili société civile fɛnɛ ta tun bɛ yen M5 ta tun bɛ yen minnu bɔra nord la ni waati dɔ la ni mankan yɛrɛ don an n'an balima minnu cɛ olu fɛnɛ ta tun b'a la société traditionnelle mɔgɔ ta ma i n'a fɔ dugutigilakaw jeunesse ta b'a la il y avait l'ordre de il n'a fɔ les syndicats syndicats ka ordre b'a la maintenant ani même patronat mɔgɔw b'a donna la tuguni kɔsa in na maintenant a ka ca quoi u y'a ta fo groupe 20 na mais maa si ma ta ko parce que ko nin fitiri b'i la ko e taara n'o kun don a tɛ se nin ma o donc ce qui est sûr bɛɛ taara danaya dɔ de kɔnɔ o de kama kɔfɛ ne b'a fɔ mɔgɔ ɲɛna ko an bilara mission na wa mission moyen fɛnɛ dira an ma mɔgɔ mɔgɔ y'i yɛrɛ sɔrɔ CNT kɔnɔ c'est sur la base de la confiance et personne n'a le droit de trahir cette confiance danaya de dar'i kan i sugantira k'an kana jamana ka baara de kɛ o jamana ka baara kɔnɔ a bɛ jamana ka baara mun kɛ a b'o ɲɛfɔ jamana ye taabolo ye min ye a b'o ɲɛfɔ a bɛ ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ɲɛna pour que bɛɛ ka se ka jamana ko kuma faamuya donc o jɔyɔrɔ de dira an ma fɛnɛ k'an ka jamanadenw lafasa mais nin bɛɛ la guwakulu 3 présidence gouvernement CNT nin bɛɛ ka laɲini ye fɛn kelen dɔrɔn de ye transition ka ɲa k'a di maliyɛnw ma kuma fila foyi tɛ nin kɔfɛ nin si damana kun kelenna tɛ yen kun kelenna kelen gouvernement CNT présidence baara kelen jumɛn bɛ yen ka maliyɛnw lafiya u ka jamana baara kɔnɔna na. Ayiwa ɲininkali kelen ka kuma kuncɛ n'o ye yala est ce que menace ani babagali ni kumaba fɔ hali ka taa k'a ɲini k'i bɛ maa yɛrɛ se tribunal la k'u ɲɛsin assemblée CNT mɔgɔw ma est ce que u bɛ se ka maa ka baarakɛcogo yɛlɛma wa. bon komi ne m'o ye fɔlɔ ne t'o kalama n ma deli ka o papier ye n tɛ se ka n da don o la mais ce qui est sûr bɛɛ k'a bila i kunkolo la ni babagali tun bɛ mɔgɔ siran ɲankuma y'a sɔrɔ Asimi ye fanga bila dɛ. ou bien ni babagali tun bɛ mɔgɔ siran ɲankuma y'a sɔrɔ gouvernement cira dɛ ni babagali tun bɛ mɔgɔ siran ɲankuma y'a sɔrɔ hali CNT tɛ donc olu fɛn ninnu olu ye ko wɛrɛw ye quoi ne bɛ min fɔ maliyɛn ɲɛna dɔrɔn mun ka gɛlɛn c'est à dire an kana fili an ka objectif ma quoi l'objectif aujourd'hui jugu kelen min bɛ maliyɛn yan o ye an yɛrɛ maliyɛn ye jugu min bɛ Mali la o ye maliyɛn yɛrɛ ye awɔ jugu fila tɛ Mali la hali an bɛ Faransi min fɔ Faransi tɛ Mali jugu ye maliyɛn yɛrɛ de ye Mali jugu ye. sabula e de bɛ fan dɔ kan ka dɔ kɛlɛ Mali kɛlɛ. mais Faransi tɛ k'an kɛlɛ n'a ma don maliyɛn dɔ la an bɛ taba mun na regarde anw de ye nin révolution daminɛ mais Burkina ma taa k'an to nin yan. Burkina taara k'an to. parce que Burkina bɛɛ b'u ka jamana de fɛ olu ka hakilina ye u ka jamana ka jɔ ye Niger o y'a daminɛ an kɔfɛ o taara k'an to anw minnu y'a daminɛ anw de bɛ k'an sen cɛ sisan alors que hakilina in daminɛna anw ka président de la anw ka président de commencera ka farafinna libérali baara daminɛ maintenant o yɛrɛ yanni an k'o dɛmɛ an bɛ k'o sen cɛ ka bɔ a kɔrɔ k'a kɛ i n'a fɔ ko bɛ ka kɛ o de ye alors que a bɛ ka kɛ Mali de don dɔ la b'a sɔrɔ Asimi bɛ sa a tɛ yan ni Fuma bɛ sa ne tɛ kɛ yan awɔ amina arabi mais a mana kɛ cogo cogo don dɔ la an tɛ kɛ yan donc kɔrɔ baara in bɛ kɛ jamana de kama mais maliyɛn de bɛ maliyɛn sen cɛ ka bɔ a kɔrɔ ale ka sɔrɔ kama ou bien ale ka fɛngɛ kama sinon bagabagali an tɛmɛn'o kan c'est à dire n'i ye nin kɛlɛ modèle daminɛ i b'a bila i kunna ko nin kɛlɛ modèle a tɛ taa gɛlɛya de kɔ a tɛ taa tɔgɔ tiɲɛ kɔ a tɛ taa fanɛni banɛni kɔ a tɛ taa yebali fɔ kɔ a tɛ taa ɲɛngoya kɔ a tɛ taa asiliya kɔ i bɛ don a la o de la
ne yɛrɛ somɔgɔw bɛ tila ka fana i yɛrɛ taara i yɛrɛ bila nin na dɔw b'i fa neni dɔw b'i ba neni ala i t'i da de wa i tɛ nin kuma in kɛ tan wa an donna la o kan n'i ye maa o maa ye k'i fa n'i ba neni o kɔrɔ k'a karalen don k'a yɛrɛ fa n'a ba neni kosɛbɛ siga t'o la n'i ye maa o maa karalen ka taa nkalon tigɛ ka da i la o kɔrɔ k'a bɛ nkalon da a yɛrɛ la o kɔni o de maintenant jamana de tɛ jɔ fo dɔw de ka sɔn olu ka neni dɔw de bɛ sɔn kuma jugu ka f'u ma dɔw de bɛ jɛ olu ka saboter dɔw de bɛ jɛ ka fɛn bɛɛ fɔ i bɛ tilen i b'i ka baara kɛ ko tu tɛ ko dugu la de gansan voilà donc la détermination là non o tɛ changer quoi o tɛ changer mais ni détermination tɛ an bɛ na mun de la papier i b'a kalama bi donc foyi tɛ fɔ ma yɛlɛma ko transition fo ka tɛ dɛ an bɛɛ c'est à dire foyi mɔgɔ ma mun faamuya transition in baara bilayi n'a bɛ maa min kɔnɔ ko lafiya b'a la lafiya t'a la dɛ walahi anw tɔɲɔlen bɛ ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan papiye n'i ye sekene fɔnba ye bi transition a bɛ ban bi an ka nin ta walahi ala wa n'i taara Asimi ɲininka bi a b'a f'i ɲɛna a ka ban bi an ka nin ta mais problème ye min ye an t'a to jamana de to yen dɔw k'a tiɲɛ quoi parce que n'a kɛra a bɛ k'an kɔ de la walahi anw tɛ yen ko fanga ka d'an ye dɛ an tɛ fɛnɛ ka ni fanga yɛrɛ kasa cilen b'anw nun na quoi tellement que kuma ka ca tɛ dɛ maliyɛn de ka dɔgɔ min b'a yɛrɛ ka jamana fɛ e bɛ fɛn mun kɛ k'o bɛ bɛɛ lafiya mɔgɔw t'u lafiya da ye dɛ mais karisa min bɛ ka nin kɛ dun donc c'est-à-dire c'est très difficile i b'a dɔn k'an fɛn fɛn filɛ an bɛɛ tɔɔrɔlen don bɛɛ de tɔɔrɔlen don a bɛ mɔgɔ kɔnɔ ja tɛ fɛn in na koyi mais an fana t'a bila parce que n'i y'a bila o ye fugariya de ye o ye janfa de ye on ne va pas dans une guerre ka marifa fili k'i bɛ boli an tɛ boli on va affronter les ennemis du Mali on va affronter les adversaires on va les affronter i b'a kana an b'i jaabi i b'an jɔlen sɔrɔ an tɛ bɔ a nɔ la non jamais au-delà de ça moi je suis un fils de militaire siransu joli de bɛ ne la n tɛ siran yɛrɛ dɔn fɛn min don n bɛ siran fɛn fɛn ala kana taa n bila ka ko kɛ mun bɛ lebu se n yɛrɛ ma n bɛ siran o de n b'a ɲini ala fɛ ala kana n bila ka taa ko kɛ mun bɛ lebu se n yɛrɛ ma an bɛ ala deli o la donc c'est pour dire tout simplement que an ka bɛɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ n bɛ segin a kan an bɛ dugawu kɛ gouvernement ye ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma n bɛ minisiriw bɛɛ fo parce que papiye a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko an bɛ CNT la k'an ni minisiriw bɛ ɲɔgɔn contrôle la dɛ non mais an bɛ ɲɔgɔn jate minɛ baara kɛcogo ɲuman na ka contrôler bɛɛ bɛ k'i ka baara kɛ cogo la y'a kɛcogo ye donc o la je salue madame la ministre de la santé n b'an fo Bajalo wallahi n bɛ segin ka tila k'a fo parce que an bɛ ka baara mun kɛ an ye ɲɔgɔn faamuya kɔnɔ wa baara in bɛ ka taa taabolo fɛ wa an bɛ Mali minisiri so bɛɛ fo n bɛ segin a kan ka CNT maa bɛɛ kelen kelen fo k'a fɔ an bɛ baara mun na c'est à dire u bɛ mun da anw yɛrɛ kan a dɔw la fo a bɛ kɛ anw yɛrɛ kɔnɔ ko est ce que an bɛ ka faso de ka baara kɛ yan wala i bɛ yɛrɛ ɲininka ko est ce que faso baara don wa est ce que ka kuma min fɔ n bɛ segin o kuma kelen kan maliyɛnw k'a faamuya ko anw minnu bɛ fanga la k'an tɔɲɔlen don walayi an tɔɲɔlen don fasoden jugu fɛ an tɔɲɔlen don Mali jugu fɛ mais o t'a to k'an b'a bila o t'a to k'an b'an kɔ don a la an b'a kɛ mais o k'a faamuya ko i ka to fanga la k'o ye n'a ka di ye k'anw ta ye man di ko ye parce que an bɛ ka on est en train de nous sacrifier an bɛ k'an nin de di hali o dɔw la yɛrɛ a tɛ dɔ ye donc maliyɛn bɛɛ k'a faamuya k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛlɛ in na sinon papiye n'a y'a sɔrɔ ko dɔ don ni Mali ka di bi cɛ a daga d'an bɛɛ la sa n'a y'a sɔrɔ ko Mali ja de don ko Mali in ka di fɛn bɛɛ bɛ yen a bɛ k'an yɛrɛ lafiya a man di jɔnni i ka lafiya a ka di jɔnni ye don o don ko f'i ka taa ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ k'i dɔgɔya a ka di jɔnni ye don o don e k'a fɔ ko sini ko n b'a kɛ cogo di mais anw fɛn fɛn bɛ fanga in kɔnɔ k'a jateminɛ kɛ même Ablaye Mayiga le ministre de la décentralisation a lajɛ bi a lajɛ c'est à dire bɛɛ de nin tɔɔrɔlen don donc an bɛ fɛ fasodenw k'a dɔn jɔrɔ min b'u la o jɔrɔ kelen bɛ anw na a ka d'anw ye de a bɛ olu bɛ lafiya cogo min dɛ an bɛ k'o de kɛ donc ni o faamuyana baara bɛ ɲa parce que mun ka jugu n bɛ jamanadenw sago kɛ o de bɛ tigɛ o de bɛ k'anw tigɛ dɛ parce que anw ko min ka di maliyɛnw ye
o de bɛ kɛ donc n'i y'o kɛ i bɛ sɛgɛn dɛ mais dɔw tun bɛ mɔgɔ wɛrɛw de ta kɛ donc k'a fɔ halisa an ka ɲɔgɔn nɔgɔ kun wa an ka bila an kunkolo la Papin, quand tu es venu dans un ni dans la coco, il y a un problème de sort, ni problème de na kuntila, ou ni problème sort, et quand on résout l'idée, on va résoudre ces problèmes-là. Donc, mais au befo, alsa, quand il y a pas de libéfé, on va bloquer mon là. Jamana, ambe jamana, bela ambe be barkada, anga bolu ti nyoma alsa. Wallahi na bolu nyoma malibita.